aw minnu sɔgɔlen bɛ Mifa Production jabarani na an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ka kɛɲɛ ni aw ka wagati cogoya ye. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an bɛ aw fo sanga ani wagati aw minnu bɛ aw ka baaraw bila ka anw suit an ka jabarani so sanfɛ bɔlɔlɔ siraw kan. An bɛ aw ladɔnniya ko nin y'aw ka jɛmukan mandi sigilen ni o ye Trajectoire ye. Trajectoire ɲɛsinnen bɛ sifinnakaw ma minnu ye a dɔn ko dɔ kɛ de bɛ mɔnɛ bɔ jɔnni na ka wuli ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ka sɔrɔ jamana ka dɛmɛ tɛ. Ayiwa an ka jɛmukan in bɛ o mɔgɔw wele o hukumu de kɔnɔna la bi an wulila ka se Falajɛ an ni an balimamuso dɔw bɛna masala a bamananw ka kuma dɔ maanifin bɛnnen bɛ i yɛrɛ da. Ayiwa an bɛna kuma barani tɛnku a la yaasa ale ye jɔn ye a bɔra min a ye kalan jumɛn kɛ a ka se ka o ɲɛfɔ an ye. Balimamuso i ni sɔgɔma. Nse a ni sɔgɔma. Nse i se ka i tɔgɔ ani jamu fɔ an filɛlikɛ jɛkulu ɲɛna ani an bɛ min ani i ye kalan jumɛn kɛ. Ne tɔgɔ ye Madame Kulibali Mayimuna Ɲare. Ne ye Centre Mali Dieng directrice commerciale ye. Centre Mali Dieng yɛrɛ fana ye kalanso ye. Kalanso min sigilen bɛ Mali kɔnɔ depuis 92. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛlakaw musolakaw i ye denmisɛnnin ye ou bien i ye mɔgɔkɔrɔba ye. I kalanna ou bien i ma kalan k'i dege bololabaara caman na. I n'a fɔ couture b'o la, coiffure esthétique, maquillage ni musɔrɔsiri ani jabida. Ne yɛrɛ fana n ye kalan caman kɛ sani ka se Centre Mali Dieng la ka kɛ directrice ye. Sabula bagi kalannen kɔfɛ n taara université la n ye gestion d'entreprise kɛ licence bɛ n bolo la maîtrise bɛ n bolo en marketing ka tila ka couture ni maquillage fana kalan kɛ Centre Mali Dieng la. An ye o faamuya kun jumɛn de la couture i y'o kalan yan nɔ de nka i ko ko gestion d'entreprise diplôme de bɛ i bolo fana licence la mais pourquoi i ye a choisi ka na baara kɛ yan nɔ? Bon, au choix c'est parce que Centre Mali Dieng c'est déjà une entreprise familiale. Le promoteur o ye n yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye. Donc ale ye entreprise dayɛlɛ 92 an wulila ka sɔrɔ Centre Mali Dieng bɛ exister fo kana se an kɔrɔbalen ma. Donc an fana y'a laɲini ka taa kalanw kɛ kalanw bannen kɔfɛ an seginna ka na fara ale kan pour que an bɛ se ka baara tɔ ɲɛnabɔ ka taa ɲɛfɛ cogoya min na. Ok, Centre Mali Dieng yɛrɛ nana cogo di? Mali Dieng yɛrɛ sɔrɔla cogo di? I komi n y'a f'i ye n ka kuma la n ko Centre Mali Dieng promoteur ye n yɛrɛ ka cɛkɔrɔba ye. Donc mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min tun ye Ɲare ye n'o ye i n'a fɔ an kulo ma sama fo ka taa se an fufafu ma o de tɔgɔ tun ye ko Marijɛ. Donc ale fana vu que a ye tailleur kalan kɛ ka atelier dayɛlɛ Bamakɔ o kɔfɛ a fana nana segin a miiri ko pourquoi a fana tɛ centre dɔ bila en place min bɛ se ka musolakaw ou bien cɛlakaw k'u dege bololabaara in na. Donc hakilina nana ten f'a nana tɔgɔ da Marijɛ Ɲare la o ye an fufafu ye tɔgɔ sɔrɔla o de fɛ. Ok, aw fɛ yan nɔ yala est ce que cɛw fana bɛ baara kɛ sabula y'a yira an na ko baara caman bɛ kalan aw fɛ yan nɔ est ce que cɛw bɛ baara kɛ i n'a fɔ musow wa walima musow dɔrɔn de bɛ na ka na baara ninnu dege aw fɛ? I ka o ɲininkali diyara n ye. Centre Mali Dieng la cɛw bɛ yan musow bɛ yan denmisɛnninw bɛ yan mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yan mais n'i y'a ta kɛmɛ sara da o kɛmɛ sara da an ka ekɔliden 99 bɛɛ ye an balaka musolakaw musow ka ca ni cɛw ye. N'a sɔrɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen o bɛ ka an ka jɛmukan in lajɛ a ka di ale ka na tɔgɔ sɛbɛn aw fɛ yan nɔ aw ka ekɔliso la yala o ko bɛ kɛ cogo di? O ɲininkali diyara n ye. Centre Mali Dieng bɛ quartier caman na Bamakɔ sabula Centre Mali Dieng ka siège ba ye yan ye n'o ye Falajɛ ye. An y'a décentraliser k'an ka annexe bila quartier caman na sabula a ka di mɔgɔ caman ye den kana kalan kɛ Centre Mali Dieng la mais n'a fɔra k'a bɛ Falajɛ dɔrɔn moyen de déplacement kow ka ca Bamakɔ ye duguba ye donc an y'an ka bolofaraw caya an ye annexe dayɛlɛ Korofina an ye annexe dayɛlɛ Bakɔ Jikɔrɔni an ye annexe dayɛlɛ Bukasonbugu la an ma dan o ma an bɛ Segu fana 4e région na donc Centre Mali Dieng bɛ quartier caman na Bamakɔ. I bɔra ka nin yɔrɔ ninnu fɔ o ye an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna est ce que Centre Mali Dieng bɛ jamana kɔ kan? Ayi pour le moment Centre Mali Dieng bɛ Mali kɔnɔ dɔrɔn de an bɛ Bamakɔ et puis an bɛ Segu mais k'a fɔ à l'extérieur du pays Centre Mali Dieng tɛ yen fɔlɔ mais o y'an ka projet ye dans les jours à venir. Ok, Ala k'a nɔgɔya. An ka Bamaliya kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ ekɔliden mɔdɛliw ka ca est ce que partenariat bɛ aw ni dɔw cɛ a kɛra Bamakɔ ye walima a kɛra an ka sous région kɔnɔna ye? Bon an b'a fɔ alhamdulillah sabula Centre Mali Dieng ka partenaires ka ca an ka foli bɛ an ka partenaires fana ye minnu ɲɛ b'an na ou bien minnu tulo b'an na nin wagati in na. Partenaires dɔw bɛ an bolo olu bɛna denmisɛnninw d'an ma i n'a fɔ olu ye ONG ye ni ko bɛna tɔgɔ fɔ n tɛna se ka bɛɛ fɔ n bɛna don dɔw kasi la donc partenaires caman b'an bolo minnu bɛna denmisɛnninw di an ma k'u former
u b'u ka formation fɛnɛ ta en charge salon de coiffure dɔ bɛ Bamakɔ yan atelier de couture dɔ bɛ Bamakɔ yan an n'u partenaire ye sabula an ka ekɔlidenw ka kalan mana ban directement olu fana b'u ta baara la donc an ka foli b'olu fana ye o kɔfɛ centre de couture fana bɛ Mali kɔnɔ yan minnu a ka d'u ye centre malien yɛrɛ ka baara bɛ kɛ cogo min na donc u b'a kanu an ka ekɔliden minnu ka kalan mana ban an b'u bila ka taa u ka centre la u bɛ taa cours di en tant que professeur an ka foli b'olu fana ye o kɔfɛ centre malien yɛrɛ ka partenaire ba o bɛ tubabu jamana kan n'o ye Faransi sabula centre malien yɛrɛ bɛ inspiré école ba dɔ de ye n'an b'a fɔ o ma ko ESMOD o école in bɛ exister depuis 1841 donc o ye an ka partenaire belebeleba ye an ka foli b'u ye an bɛ baara kɛ ni olu ka laɲini ni olu ka yetaw bɛɛ lajɛlen ye donc o bɛ tubabu jamana la mais u tɛ Faransi kelen na u ye plus de 14 pays dans le monde donc an ka foli b'u fana ye nin wagati la. Depuis ni aw ka baara min daminɛ e yɛrɛ y'a fɔ cɛkɔrɔba ye a daminɛ depuis 92 nka e ye baara daminɛ wagati min na fo ka na se bi ma ani cɛkɔrɔba yɛrɛ ka expérience kɔfɛ yala aw ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ baara in na wa baara la gɛlɛya tɛ ban a ye nafa jumɛn lase aw ma? I ka o ɲininkali diyara n ye baara o baara gɛlɛya b'a la i n'a fɔ ko nɔgɔya b'a la mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko baara dɔ bɛ yen ko a bɛɛ ye gɛlɛya ye ayi bɛɛ t'a bɛɛ ye nɔgɔya ye mais alhamdulillah an bɛ na tuma min na o b'a sɔrɔ caman bɔra gɛlɛya la parce que entreprise bɛ san 30 ni kɔ la san 30 ni kɔ hadamaden yɛrɛ si la o tɛ dɔɔnin ye kuma tɛ cakɛyɔrɔ si ma donc n'i sera san 30 la i mana tɛmɛ san 10 yɛrɛ la i b'a fɔ ko alhamdulillah parce que o b'a sɔrɔ gɛlɛyaw caman bɔra la mais halisa gɛlɛya kelen b'a kɔnɔ mais olu ye gɛlɛyaw fitininw ye quoi i b'a accepter vu que entreprise bɛ ka taa f'i k'i cɛsiri fana gɛlɛyaw mana na i ka gɛlɛyaw assumer bon an ka gɛlɛya fana tɛ o si gɛlɛyaba ye gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnnin minnu na di an ma an k'u former formation mana ban o la insertion i b'a sɔrɔ an bɛ baara ɲini dɔw ye u cɛw bɛ ban ou bien denmisɛnninw bɛ imposer denmisɛnninw ka baarako ta fanfɛla la bon n'o gɛlɛya tɛ au cours de la formation o gɛlɛyaba tɛ parce que denmisɛnnin minnu bɛ d'an ma u ka formation kɛ u cɛsirilen don u jijalen don u timinandiyalen don baara in kanuni na donc gɛlɛyaba tɛ an ka baara kɔnɔna la. An b'a fɔ ko an bɛ ka se nin wagati min an ka jamukan kuncɛ wagati maintenant sisan n'a fɔra ko e ka ladilikan di fɔlɔ i balimamusow ma minnu bɛ yen n'u tɛ baara la n'u bɛ daga sunɔgɔ la e bɛ se ka mun de f'u ye ani maa minnu fana yɛrɛ bɛ yen nɔ n'olu fana ni centre de b'u bolo n'u bɛ aw ka domaine ɲɔgɔnna kɔnɔna na ani i n'a fɔ i yɛrɛ da sera a ma sisan i ko ni denmisɛnnin dɔw tilala aw bɛ baara minnu ye nka i bɛ taa sɔrɔ cɛ tɛ sɔn walima cɛ somɔgɔw tɛ sɔn i bɛ se ka ladilikan jumɛn lase o mɔgɔ ninnu ma? Bon i ka ɲininkali diyara n ye déjà an ka foli ye aw yɛrɛ ye parce que nin marché kɔnɔna la a y'aw déplacer ka na anw fɛ yen ka na an baro o diyara n ye vu que mɔgɔ i b'i ka baara la mais n'a fɔra ko mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ b'i la i ka baara la ka na k'i fo k'i encourager o ye foli belebele ye an ka foli baw ye donc an bɛ welewele min lase dɔrɔn o ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balima musolakaw surtout an filɛ marché nin kɔnɔna la ko musoya tɛ bolo kɔfɛ dɔ fɛn k'a fɔ k'i ye muso ye o t'i ban dɔ kɛ ma dɔ kɛ bɛnnen bɛ cɛ la cogo min dɔ kɛ bɛnnen bɛ muso fana la cɛ kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ yen ni muso bɛ dɔ sɔrɔ a ka gɛlɛn aw bɛ kisi ko caman ma donc musow fana i kana to sigiyɔrɔnin kelen na ko n tɛ fɛn na i ka nin bolo fila da i sen kan ko n tɛ fɛn na i ka wuli i ka se centre malien yɛrɛ la i ka na formation di formation suguyaw ka ca ni formation kelen o kelen n'i bɛ s'a la hali i ka so kɔnɔ i ma bɔ ka taa baara kɛ mɔgɔ bolo n'i bɛ ka so kɔnɔ n'i bɛ s'i ka baara la i bɛ se ka dɔ sɔrɔ i yɛrɛ donc bɛɛ ka bɔ ka na formation dege centre malien la baara dɔrɔn de bɛ mɔgɔw nafa. Merci beaucoup nin ladilikan ninnu diyara n ye an b'i fo madame Kulibali ka nin ladilikan ninnu na. Ayiwa aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka madame Kulibali ka kumaw mɛn dɛ bamananw ka kuma don manifin n'i ye fɛn o fɛn kanu i bɛ nɔbɔ o la wa cɛya tɛ mɔgɔ dilan musoya yɛrɛ fana tɛ mɔgɔ tiɲɛ manifin an bɛɛ lajɛlen an ka wuli ka dɔ kɛ an yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 8 mars hukumu kɔnɔna la an balima musolakaw an ka wuli an ka dɔ kɛ an yɛrɛ sabula i n'a fɔ madame Kulibali y'a fɔ cogo min dɔ kɛlen bɛ mɔnɛ bɔ jɔn na ni ala ma an ka jɔnya dɔn an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ an ka Jabaramuso Mandi sanfɛ ka aw kunnafoni ko kura an b'a fɔ aw ye ko aw kan bɛ diɲɛ waati wɛrɛ shukran.